ni foroba na koyara falaw bi fa o do wakasiri ki Bamakɔ n'a lamini n'a bolomada dugu ne radio joka fo Sɔngɔra bɛɛ lajɛlen bi kunnafoni sɔrɔ fantan ni faama t'o la an sigira kɛnɛ ka laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnkɔrɔ minnu bɛ laadalabu kɛ Bouakari i k'a dɔn i da ye ka radio dayɛlɛ k'i ka télévision so dayɛlɛ wakasiri ki n'o yɛrɛ m'i ja sɔɔni ma se e ka taa ayiwa Facebook kan walima i ka taa TikTok kan i n'a sɔrɔla Ahmed Jakite a y'a bɛɛ lajɛlen naamu jaw ni kumakan nka sisan k'a sɔrɔ Bouakari Sidiki i k'a dɔn k'i sigilen to i sigiyɔrɔ la an ɲuruw bara ka kuma u k'o de ma tubabukan na ko directement Bouakari Sidiki i k'a dɔn danganiya o bɛ Mamutu Surunin bolo e ne fila an hakili donnen bɛ sɛbɛnfuraw la Mamutu mana yamaruya di kunnafoni kɔni o tɛ kɛ maa negela ye i jɔn ka tiri kelen da fɔlɔ mun tiri kelen y'o ye Bago o ye jumɛn juin kɛ sabali o sɛsi commandant bɛ maa ci ma non anw da ye juste c'est pour que ka sciencer ka sciencer et tu es en train de faire la promotion des stupéfiants. Masigeti. Amayo. Angu mami ni ya anw nya bla. Nafa de tala. Bodrigi. Ne be mbolo Bouakado. Mbi boni sebe mi nu ka ma soir de Bamako e Bamako wula. Bodrigi ka do sebe bra sambi saba ani ko boli o te bila ko ye. Mami nya sebe atwa de ko la ya jara. La ya jara ko premier nye ministre min banga jamana ni jamana wala cenya na bo. E ka don apmana. Bodrigi e ka do kuma mi n'ale y'a kɛ n'a kɛra Lomé Togo jamana kan ministre de la coopération internationale Ablaye Diop a ko ale ka kɔrɔfɔ in a n'a kɛ maaw ye faamuyali caman dɔrɔn a la dɛ a ma dabɔ min kama ale kuma min fɔ ka ɲɛsin Modibo Keyita ma min ye dabaden ye jamana masakɛ fɔlɔ min kɛra sababu ye an ka indépendance ka sɔrɔ a ko ɲɔgɔn ye min kɛra Lomé Peace and Security Forum a ko a bɛ segin a kan ka ɲɛfɔli kɛ i k'a dɔn bonyaba de b'ale yɔrɔ ka tara Modibo Keyita ma Modibo Keyita min n'ale de kɛra sababu ye jamana t'u k'a tigɛ min ye jɔnya juru ye k'a kari ka bɔ an ka Modibo Keyita a ka hakilina n'a ka wulikajɔ ni cɛsiri o de kɛra sababu ye i k'a dɔn Mali a ka doni caman da doni min n'a y'o jigi bi n'anw yɛrɛ kelen bɛ k'o ta a ko i k'a dɔn o tɛ se ka kɛ maa gansan ye o tɛ se ka kɛ maa fu ye o tuma min ye jamana tariki bolo fɛn o fɛn bɛ yen a ye dɔ dɔn a la a ka bonyaba de bɛ Modibo Keyita yɔrɔ la kɔrɔfɔ minnu fɔra mɔgɔw kana faamu ka taa sira jugu kan jamana a ye sendanya fɔlɔ min da jɛnsɛn naani tɔnbaw ka cɛ la a jubaju ye Modibo Keyita n'a jɛɲaw ye o tuma ale ka bonyaba ka ɲɛsin président Modibo Keyita ma n'a sɔrɔla kɔrɔfɔ minnu fɔra n'a ma faamu walima ni mɔgɔ y'a miiri ka taa sira wɛrɛ kan ale kan di o ma a ka bonya bɛ Modibo Keyita yɔrɔ fo ka fɔ ka faamu o tuma min ye kɔrɔfɔ minnu bara ka fɔ awa ni ka ɲɛsin a ma k'a ye kuma kolon fɔ a k'o tɛ dɛ a m'a dabɔ a kama dɛ kuma bɛ se ka maa minɛ nka ale m'a dabɔ o kama nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra soir de Bamako wula i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le pays jamana le pays sɛbɛn fura ye nin yɛrɛ a san 12 ye a bɛ bɔli la a bɔli ko 1586 n'i y'a ta k'a lajɛ ninnu kɔni ka jɛ k'a sɛbɛn nin y'u ka fasiri ye le pays kɔnɔna na min ye général d'armée Assimi Goïta ye k'a kun sigi an bɛ ko minnu na n'a kun sɔmi surunya a sɔmi n'a kun taa bɛ o ko ninnu fɛ e ko o ko de t'a la ka na wa bawo k'a ye taama dɔ kɛ ka bɛn tarata dɔ ma juin kalo tile 24 dɔ san 2025 taama in taara n'a ye yɔrɔ min na o de ye Moscou ye n'o ye fédération de Russie o faaba belebele kɔnɔna ye nka n'i y'a lajɛ taama senfɛ jamana ka baaraw baalen kɔ i y'a dɔn n'i taara nin dugu lahawta ɲɔgɔnna kɔnɔna na duguden minnu bɛ yen n'o ye malidenw ye jɔn ko ala a n'olu u ye ɲɔgɔn ye u ye hakilinaw falen wa a y'a jira o donni kama k'a fɔ an kɛn bɛ ka yɛrɛya sira min ta k'a taama k'a sira taamali k'a ma nɔgɔ hali ni nɛgɛ sabara b'i sen na ni m'i janto i b'a ye waati dɔw la fɛn dɔw kɔni bɛ o wo ninnu cɛfara ni k'i sen suwa o tɛ taa ni hakili tɛ wa a tɛ lataama ni cɛsiri ani wulikajɔ ani jamana kanu o ka kɔkan bɛɛ lajɛlen dusukun na ko a ye misali ta fɛn min kan i bɛ o dɔn wa kan bilama bɛ cogo min na a bɛ i b'a fɔ n'i donna pankulu kɔnɔ i y'a dɔn waati dɔ bɛ kɛ avion bolila a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'an bɛɛ lajɛlen k'an ka ceinture
juru ni ka o sɛbɛ kɔrɔ banba k'o siri waasa k'an bɛna don furancɛ min kɔnɔna na sisan o bɛna kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛ mɔgɔ caman jatigɛ n'a bɛ wele ko zone de turbulence wa n'i y'o lajɛ dɛ o bɛ kɛ fo kabi waati min na avion bɛ panne ye fo ka taa i se seyɔrɔ la o ɲɔgɔn ko caman de bɛ se k'i sɔrɔ sanfɛ wa sanga n'a ka waati n'a zone de turbulence n'aw donna a kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ siran o sira in dɛ o sira in de kan ka yɛlɛma ka kɛ jaragɛlɛya ye o fana bɔlen koyi min ye sira in ye sira min n'o taara maliden kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ AES jamana 3 fɛ waasa an ka taama an ka k'an yɛrɛ ye k'a taama k'a tɛ taa gɛlɛya kɔ gɛlɛya minnu bɛ yen n'an b'a la k'olu dɔw ye sisan n'o dɔ ye misali suru o bɛ tali kɛ tajiko kan o tajiko gɛlɛya ko bɛɛ lajɛlen kan ka sigi ni nin ye bawo n'i ko bɛ k'i yɛrɛ ye maa minnu bɛ yen n'olu dabirin bɛ la ka to ka e joli sɔnsɔn n'i ye olu da nkalon ka bɔ i farikolo la olu bɛna sigi k'e filɛ ten wa k'a ko k'a bɛ gɛlɛya min ye général d'armée Assimi Goïta ye a ye nin kɔrɔfɔ de bɔ ni k'a sansalama ko n'i ye jamanadenya kofɔ o de ye gɛlɛya minnu bɛ yen n'o bɛ ta ka ɲɛsin ma wali i ka jamana ma e k'olu bama yɛlɛma k'o kɛ lafiyada ye k'o ɲɛsin i ka jamana ma o de bɛ kɛ sababu ye jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ e sababu la wa min ye jamana marabaaw ye maa tɛna sigi k'i tɛgɛ da i sen kan maa o maa sugandi bɛ ka bila jɔyɔrɔ min na gouvernement kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'i jeni yɔrɔ fi wa min ye général d'armée Assimi Goïta ye ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili kɛ kelen ye nin gɛlɛya min filɛ nin ye nin bɛ tɛmɛ awɔ a bɛ tɛmɛ jɔnni ko ten jɔnni bɛ caman jɔ fɔ ka ɲɛmaaya la bi Assimi Goïta ale de don kɛ ɲɛgakɛ in de ko awɔ a ko k'a bɛ tɛmɛ a b'a dɔn a bɛ tɛmɛ wa tɛmɛ min fana don k'a bɛ kɛ don dɔ i b'a fɔ an ma deli ka nin gɛlɛya y'an ɲɛna o taabolo min filɛ nin ye maaninfin si tɛ hɛrɛ sɔrɔ bɛɛ i ka diɲɛ sosigi la f'i ka tɛmɛ gɛlɛya sira fɛ o taabolo min filɛ nin ye a kɔni y'a jira sa k'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka jɔ jamana marabaaw tɔn kɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye k'u yɛrɛ ka wulikajɔ ni k'a sabati u bolo n'o tɛ k'an bɛ waati min kɔnɔna na sisan nin tɛ fara waati ye nin tɛ salaya waati ye bawo ni salaya la a bɛ kɛ sababu ye ka ko wɛrɛ na i hakili la wa a bɛ kɛ sababu ye maajugu o ka se ka don e ni hakili ni ɲɔgɔn cɛ i bɛna bɔ a kalama waati min na o b'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen dafila dugu ma nin sɛbɛn sɛbɛnna y'a salo ka bɔ le pays kɔnɔna na ka jɛ k'a sɛbɛn ka fasiri dun wagati n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni a bolo ko siɲɛ 7,000 siɲɛ 898 u ye dɔ kɛ maa min ye nin sɛbɛn a to a de ko Siku Ba fulakɛ ko i ye bɔra ka kɔrɔfɔ min fɔ wagati ki gɛlɛya mana na cogo o cogo kunbɛ cogo ka sɔrɔ a la fura ka sɔrɔ a la wagati ki sabula diɲɛ yɛrɛ sosigi yɛrɛ b'o de ko fɔ a ko i k'a dɔn i da bɔra k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bi o tajiko gɛlɛya ye o de la su o su don o don minisiriw kɔni tɛ fama ɲɔgɔn ma wagati ki maa o maa da bɛ essence ko la i k'a dɔn u ka ɲɔgɔn ye dabali ani fɛɛrɛ min bi tigɛ walasa i k'a dɔn a gɛlɛya min bi duga wagati ni maa min bɛ gɛlɛya in bɔyɔrɔ dɔn i kan ka sigi n'a ye k'a fɔ dabangama don sabula min ye bolofara janfandi jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen olu ka dagasigilen don dabangama de don wagati i k'a dɔn walasa tajiko ka gɛlɛya ni tajiko dun gɛlɛyara k'a fɔ a tɛ sɔrɔ sago la wagati nganamu bi don a la janfanw bi don a la wagati n'o kɛra jamanadenw i k'a dɔn ninku bi fɛngɛya n'o dun nana wagati dabangama ye min ye jamanadenw ka su ka bila jamana ɲɛmaaso la min ye jamanadenw yɛrɛ dama ka bila ɲɔgɔn na a ko bamanjuw ka dabangama de ye nin wagati nka ko in kɔni kun b'a fɛ a ka kɛ kɛcogo min na a tɛna sira sɔrɔ sabula wulikajɔ bolo dalen don fa bɛɛ lajɛlen na hali kɔsɛn in na taji bondo min ngolongolola ka don ni kunkolo kɔngɔ m'a sɔrɔ o barika bonyana wagati o tɛ taa i k'a dɔn muɲu ani sabali kɔ sɛbɛnnikɛla k'o de la min ye taji feerebaw ye ani minnu bɛ taa don ni jamana kɔ ka kana wagati i k'a dɔn olu fana jɔyɔrɔ bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko olu dɛmɛ ni i k'a dɔn bɛnkɛrɛw de kan premier ministre ka jaba la min ye général de division Ablaye Mayiga ye ministre fɛn o fɛn n'o bɛ sɔrɔ kunna walima o bɛ jago kunna min ye juraw ye taji doninaw ni awɔ mobilitigiw wagati ninnu bɛɛ lajɛlen sigira kɛnɛ kelen kan ka kuma dabali jumɛn in kan ka tigɛ joona walasa aw bɛ lafiya sɔrɔ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ wagati k'a dɔn taji donibaw ani taji feerebaw dɛmɛ ka taa k'olu sɛgɛrɛ dɛmɛ min b'a to sale i k'a dɔn o bɛ buru dɔɔnin ka b'u kana wagati k'a dɔn o bɛ awɔ musaka minnu kɛ caman ka b'o la walasa u k'a doni su ni tile ni ka se ka don n'a ye jamana kɔnɔ i y'a dɔn ni dɔ ka ba ma fa dɔ ka natijaw wagati nin essence ko in essence fɔlɔ o bɛ n'u tɛgɛ nɔ a ka kuncɛ ka jɛ dɛ
a kana kɛ sukaro ko y'an bolo a tɛna k'i ɲɛna de exonération mana di ka taa fɛn wɛrɛ ɲun kana k'a sɔrɔ an bɛnkɛ ye min ye k'o bɔ a sira ayiwa e tɛ Mali dɔn wa ayiwa nin bɛ taa kunjɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ dɔ kunjɛla di n b'o kɔni f'i ye dɛ Mali jago b'a dɔn sɔrɔsi fɛ jɛ n'i m'a kɛ jɛlenya kɔnɔ ni laban bɛ yɛrɛ sɔrɔ kaso nataba kɔni tɛ ban u yɛrɛ ɲuman on profite Bougazelli profit min n'i bɛn'o sama nin na bi maa t'u y'a bɔnɛ sama ka bɔ i yɛrɛ la Bougazelli sɛbɛnnikɛla k'o jateminɛ kɔni kɛra waasa taji kana jɔ su fara tile kan 24 heures sur 24 heures a ka don fɛn o fɛn n'o b'u tɔɔrɔ nafolo bɔla walima sale sarali ka taa se i ka don n'a nɔnɔw ma caman de bɛna b'o la waasa u fana ka galabu sɔrɔ ka taji taama de don ni waasa a tɛ dɛsɛ cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra sɔgɔmada la kunnafoni ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko nouvelle horizon nouvelle horizon Mahamani Ture nin y'a ka fasiri ye a ko min ye jatigɛwale kɛbaaw ye e ko o kun t'a fɛ ka nkelenkɛ da marabolo sabanan fa dɔ kɔnɔna na wa yɔrɔ min dugu min bɛ n'o ye togoda ye n'a bɛ wele ko Tabakɔrɔ n'i y'a lajɛ a bɛ Sikaso région n'o ye Sikaso marabolo ye a bɛ o de ka kana kɔnɔna na nka n'i y'a lajɛ fana min ye ntɛnɛn su ye ka dugu jɛ kununko tarata la n'o bɛnna octobre kalo tile 13 ma san 2025 i b'a ye k'a fɔ ni maa ninnu n'u kun y'a dɔn u tɛ a kɔrɔ bɔ u nana u kɔni ɲɛna sa u bɛna kɛ Bafa ani Kilicɛ ye u nana min ye Tabakɔrɔ dugu sigibaw ye min ye donsolakaw ye olu y'u bila u ka cɛya minɛnw na ka taa tugu u la i b'a ye k'a fɔ caman kɔni taara ni k'a ka sabarase to n'i y'a Sebakɔrɔ lajɛ seereya minnu n'olu kɔni sɔrɔla fasiriba fɛ nouvelle horizon to a la n'o ye Mahamani Ture ye a kɔni y'a jira sa k'a fɔ seereyaliw bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira u ka nin wulikajɔ n'o ni mugu ci ɲɔgɔn na a taara wolo fɛn min na o de ye butigi caman bɛ yen olu Sebakɔrɔ filenkolonci la ni k'o da kolonci wa n'i y'a lajɛ u kɔni u y'u kɔdigi donso kɛlen kɔ ka tasuma da u kan Tabakɔrɔ dugu kɔnɔna na yanni sɔrɔdasiw n'o y'an ka forces armées maliennes ye yanni olu bɛ se kɛnɛ kɔnɔna na ko n'i ye ko in da k'a lajɛ n'i ye wulikajɔw de minnu b'a la ka kɛ marabolo sabanan kɔnɔna na kɔsada ninnu na ani nin waati labanw na ko ka kɔn Tabakɔrɔ ɲɛ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔ fana bɛ yen ni a bɛ wele ko Dugukurani ale u filɛ nin ye Loloni o mara de kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ u ye nin taabolo cɛjugu fana ta ni ka yenkaw sɛgɛrɛ nka bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ wulikajɔ la kunnafoni sanuman bɛ se ka di finitigilakaw ma cogo min na waasa nin bɛnkani wale a bɛ se ka bolo kan k'a kunbɛn joona yanni u bɛna bingali ta ni ka dugumaw ani dugu sigibaw ni ka olu sɛgɛrɛ fasiriba ka fɔlɔ n'o ye Mahamani Ture ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ waati ni don nataw kɔnɔna na u hakilila k'u bɛna Sikaso mara a n'a nɔkadugu k'u kɛ u sago ye cogo min na jɔn ko Ala n'u y'a poro o bɛ tila k'a bila k'a ka kala nin ye sɛbɛn fɛn min y'a salo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Mahamani Ture a ka fasiri don karamɔgɔ dɔ tun kɛra ne ko wala cogo bɛ di Bougazelli miyɛtɔ ka kuma de tɛmɛna sogo bosoyɔrɔ la siga t'a la Bougazelli n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura Mahamani Ture nin y'a ka sɛbɛn ye k'a da i k'a dɔn an baarakɛɲɔgɔn min ye sangaw fɛ yen n'o ye Aba ne Aba tulo banna sabula a kun y'an wele sɔrɔ ko kunnafoni b'a bolo ka da an tulo kan ne Aba tulo banna a bɛ se ka Mamutu wele an tulo fɔlɔlen bɛ k'a lamɛn Bougazelli min ye Mahamani Ture nouvelle horizon Mahamani ko a k'i k'a dɔn i bɔra ka bamandiya kɛlɛ min fɔ Bougazelli i k'a dɔn jɔ ko a la donso minnu fana bɛ dɔgɔ firi Bougazelli kabini bila ko tɛ olu kun ye kunnafoni dɔw di mɔɔw dankun tɛ kuma in na nka ko in laban nana wara kɛnɛ ka tandara sabula min ye a dɔgɔ firi a donso Bougazelli k'a don faralen bɛ ɲɔgɔn kan i ko den kelen munumunu salo ani ɲɔnɔna lamini lakana b'i bolo da cogo min na hadamaden nin ko bɛ se ka kisi Bougazelli k'a don u nana sɔmi caman kɛ sabula ngana fila taama ɲɔgɔn Bougazelli su de bɛ fin na olu bɛ ɲɔgɔn kan mɛn a ko Bougazelli k'a don kun y'a jira k'a fɔ waati la u ka kamalen dɔ bɛ yen min dɔ ye ko Sumayila Buwarɛ a kun yɛlɛmana sabula dugu kɔnɔ min ye denbugu ye Bougazelli k'a ka taa ka segin ani maa minnu bɛ kuma ani maa minnu bɛ to ka ɲɔgɔn ye su dibi la donsow kun delila ka tɛgɛ d'a kan k'a ɲininka dalakan la nka i n'a fɔ sariya t'olu bolo maa ka minɛ k'u don kaso la walima k'a fɔ u bɛ t'i degun Bougazelli k'u labanna ni ka juru yɔba ka bɔ kamalen in na o de la sa u kɔni ye kunnafoni di k'a fɔ a bɛrɛ ta min ye nin kamalen
jelen ye Sumayila Buare ma jelen dɛ alimami yɛrɛ tɛ de wagatigi i k'a dɔn u kɔni mɛn'o cogo la sa a ma ɲɛ min kɔ dugu nana jɛ suba kɛ in na sabula Sumayila Buare kabin'a b'i dogo wagatigi k'a labanna na kan'i yɛrɛ bila kɛnɛ ka tantala sabula a nana canjala kɛ ten ani Banbanju o y'a sɔrɔ a y'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen bɔ jaja ani Banbanju bi jɛla min ye gati ye wagatigi kunnafoni caman y'a jira hali kɔsɛ in na a ye bɔli dɔw kɛ kuma kirikara dɔbaw da wagatigi k'a don kuma ninnu ye jahadi kumaw de sɛbɛnnikɛla y'a jira sa k'a fɔ olu kɔni kun y'a minɛ olu kun y'a dɔn k'a fɔ a bɛ laban nin de la wagatigi sabula i k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen wolola dugu kelen na ka mɔ dugu kelen na ni min yɛlɛmana walima min jogo mana yɛlɛma o bi dɔn o dɔnmango wagatigi nka i k'a dɔn ni sariya t'olu bolo i k'a dɔn kangari dalen don ko dɔw bɛ yen u man ka tɛmɛ o kan wagatigi k'a dɔn olu kɔni kɛra sababu ye Sumayila Buare a ka dangiw la a ko n'o fana ye bɔ yen kamalen wɛrɛ bɛ yen ko Burama Kulubali wagatigi o fana kun ye jagokɛla ye o ni Banbanju fana kun bi jɛla sabula ale de bɛ Banbanju ka fɛn bɛɛ lajɛlen san ka taa d'u ma kungokolo kɔnɔ wagatigi k'a dɔn o fana laban o fana canjala kɛ ka dugu bila ka yɛlɛma u nɔfɛ kungokolo kɔnɔ wagatigi sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira nin damanda bɛ dugu caman de la mɔgɔw b'a kalama mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ karisa ni karisa nin yɛlɛmana tilegan dirindiri fɛ siga kɔni t'a la ni Banbanju de bi jɛla wagatigi k'a dɔn n'a aw duguladenw yɛrɛ dama ma se ka fɛn k'a la sabula i k'a dɔn sariya t'a bolo a y'a fɔ sariyatigiw ye a y'a fɔ jamana finitigiw ye wagatigi k'a fɔ a sariya ma karisa de bɛ ni Banbanju bɛ nin baara in na sabula n ko dɔw yɛrɛ bɛ essence de san n ye o kibaruya mɛn dɔw bɛ essence san ka taa bila tu kɔnɔ k'u ka numéro to yen o bɛ ɲɔgɔn kalama a mécanisme dɔ le don u bɛ essence k'a bila tu kɔnɔ k'u ka numéro to yen Banbanju garaba olu tɛ ka na essence in ta ka wari ci numéro la i ye nin ko kunda damanda ye maliden juguya t'o ye sa wa n'i y'o tigilama minɛ tugun k'i bagala ma ko dɔ de la kɛnɛ wele ko n t'a dugu tɔgɔ fɔ Daba i m'a ye ne ma kuma sɔrɔla su fɛ a y'a fɔ arajo la u nana don an ka dugu kɔnɔ ka se k'u kari ka don nin kamalen n yɛrɛ de b'a dɔn koyi ka don a du kɔnɔ ka taa kamalenin minɛ sɔngɔw ɲɛna ka taa n'a ye kamalen ma minɛ maa caman cɛla wa ne ko n ko e bɛ bɔ o dugu la ko awɔ n ko maa joli b'o dugu la a y'a dugu da fɔ n k'u taara maa wɛrɛ minɛ o kelen kɔ wa a ko ayi n ko min na e y'o dɔn wa a ko ayi n ko i hakili sigi a kana girin k'a bila kow la ka ko sariya tigɛ foyi tɛ kɛ gansan sɔrɔsiw mana taa maa ma minɛ walahi i b'a sɔrɔ so min na fɛn dɔ la walima fɛn dɔ b'a nɔ na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra misi pasa o ka ɲɛ sama o t'a sogo kisi dunni ma o sogo de ka di n'i ye n tɛgɛ don ni sama bɛ bɔ sama minnu k'a ma ko l'indépendant l'indépendant a kuma bɛ fɛn min kan Bakari a kɛ to dɛ Aba oui salamu aleykum aleykum salam Aba an y'a mɛn k'a fɔ mankan kun bɛ sa sɔrɔ i k'a dɔn yalima a ko laban na cogo di mun don kɔrɔ Daba an bɛ maliden bɛɛ fo ka arajo jɛkafɔ lamɛnbaaw bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ k'a dɔn k'a fɔ sura Banbanju o surula san kan nɛgɛ kaɲa 20 tanga 15 u nana an ka commissariat de police ka bɛn a kan la hawla Daba parce que maa ninnu yɛlɛmabolo ka ca u ye i ka dɔn k'a fɔ bila mobili min taara bila commissariat fɛ n'u taara n'o moto in ye mobili ye donc u y'o mobili de kɛ ka mɔgɔninfinw hakili suɲɛ mobili in talen a ka ca ni kalo 2 ye a b'u bolo donc u y'o mobili ne ta ka na san kunu ani pick-up 2 o fara mobili dɔ in kan ka na don commissariat kɔnɔ Daba u selen u bɛ mɔgɔ 20 bɔɲɔgɔn bɔ u sina ka jigin ka bɔ mobili kɔnɔ dɔrɔn k'i ɲɛsin commissariat ma dɔrɔn k'i sura kan ni kisɛ o y'i sura kan ni kisɛ ka o y'a sɔrɔ an ka mɔgɔ ninnu olu fana kun ye labɛnw ta mais labɛn ma se ka kɔ ka kɛɲɛ ni ninnu ka labɛn min kun b'u bolo mais kɔfɛ u nana don commissariat kɔnɔ ka commissariat kɔnɔ u y'a jeni ka taa ni mobili 2 ye n'o ye an ka san polisiso mobili 2 ye donc u bɔlen kɔ ye u ka sɔrɔ ka taa escadron na ka taa o yɔrɔ fana jeni kɛ ka tiɲɛli kɛ dégâts matériels kɔnɔ a bonyana kosɛbɛ ani fana u taara n'o mobili dɔ fana ye mais Daba a bɛɛ kɛra sababuya min na sabula kunu san
courant kun tɛ yan parce que courant ko de y'a to dibi donna et puis san kun b'a fɛ ka na san ma se ka na dibi donna kosɛbɛ bon mɔgɔ kun tɛ mɔgɔ dɔn k'a faranfasiya donc ninnu nalen cogo min na dugu kɔnɔ a ye dugu kɔni sogola kunu parce que bɛɛ taar'i da ka sɔn nɛgɛ kaɲa 21 ye parce que o y'a sɔrɔ bɛɛ sirannen don bɛɛ kun b'i yɛrɛ ɲinina mais daba an bɛ min fɔ sangadenw ye u k'u kɔfilɛ san na vraiment carburant ko la bi ni diyelen kun bɛ ninnu kun tɛ se ka don dugu kɔnɔ parce que carburant min kun bɛ san groupe kɔnɔ kunu o carburant de banna o dibi donna donc o dibi min donna u y'u profité o de fɛ ka sin ka na tiɲɛli kɛ kunu nka buna adamaden mɔgɔ ni ma to a la an bɛ ala barikada mɔgɔ ni ma to a la wa k'a fɔ ko jugu ko jugu fana kɛra o ma to a la mais n bɛ n to arajo jɛkafɔ kan ka welewele da kɛ ka se sangaden bɛɛ ma fɛn fɛn bɛ mali kɔnɔ fɛn fɛn bɛ mali kɔfɛ u bɛɛ ka dɛmɛ kɛ yaasa san bɛ se ka carburant sɔrɔ cogo min na ka na san fɛngɛ énergie arabita ye voilà o welewele da kan de kun bɛ n bolo k'a lase bɛɛ ma ni ɲininkali b'i bolo. oui aba mais c'est à dire min mɛnɛ dabali ban i ko u nana mobili min na o mobili kun dununnen don sabula mobili in delila ka minɛ san polisiso yɛrɛ de la o tɛ wa. bon ninnu nana da cogo min na daba u kun bɛ kun ka gɛlɛ dɔɔnin parce que u ye labɛnw kɛ kabi u nana bilasira de fɛ u ye labɛnw kɛ ka kɛɲɛ ni o yɔrɔ de ka na don dibiɲɛ na bon dibiɲɛ la et puis u nana ni mobili ka mɔgɔninfin hakili cɛn parce que n'i ye commissariat de bila n'i y'o sɛbɛnɛ mobili kan a tɛ k'i kɔnɔ ko policiw don wa. oui justement c'est là où le bas blesse parce que en matière de guerre an bɛ kɛlɛ de la parce que hali n'i y'a sɛbɛn a kan ko Asimi Goïta ka mobili ye nin ye tu dois i kan k'a sɛgɛsɛgɛ yan'a ka don on est en guerre là parce que sɛgɛsɛgɛli tɛ foyi bali o là il y a eu franchement je peux pas dire n tɛ sɔrɔlasiye nka nin yɔrɔnin in de ye n kun ji cɛ dɔɔnin. mais u nana autoroute de kan. kosɛbɛ. oui Abba. Nous nana autoroute de kan donc c'était un peu difficile au commissariat ou des personnes de bien comprendre k'a fɔ ko commissaire mobilité quoi. c'est ça. voilà. ayiwa Abba i k'a dɔn dugu jɛfuradama ni sisan cɛ lakana tigilamaw ye mun kɛ yalima u y'u nɔbɔ wa yalima minɛni kɛra walima parce que nin fana tɛ se ka kɛ ni complicité t'a la. bon daba complicité ko kuma kɔni an tɛmɛn'o kan ka ban o parce que ninnu yɛrɛ a fɔra ala ka hinɛ Amadu la Amadu ko ninnu ka n'u ka carburant banna u bɛ carburant bɔ min n'u ka moto tulu banna u bɛ moto tulu bɔ min n'u ka pine tiɲɛna u bɛ pine bɔ min Amadu y'o fɔ an ye mais a b'a bɔ a bɛ bɔ jamana kɔnɔdenw de dɔ bolo ka taa d'u ma o de kama gouverneur ye an kun bɔra an bɛ yaala yaala de la sa gouverneur ye kangari gɛlɛn da bɛɛ ye mɔgɔ mɔgɔ i bɛ baara in na i k'a dabila parce que ko bamananw ko ni bangera dumutulu la gɛrɛ bɛ kɛ muntulu la siga t'o la donc o muntulu min na an sɛnɛ o ka ban an k'an janto an yɛrɛ la gouverneur kɔni a ye kangari gɛlɛn da ayiwa cɛfini tabaw fana ye bi parce que an taara commissariat a ye kangari gɛlɛn da ye an taara gendarmerie fana escadron na a ye kangari gɛlɛn da u bɛɛ lajɛlen ye ani an ka régiment 23e régiment motorisé min bɛ yan voilà n tun bɛ n'i ɲininka o de la yalima voilà surasi kɔsa na i y'a jira an na k'a fɔ surasi kan kura dɔ kɛra san allo o de tun bɛ n bolo daba Abba ma tila o kɔsɛbɛ na e kun y'a fɔ ko kankura dɔ dayɛlɛla san yalima olu bɔra a kalama yalima olu ka apport kɛra jumɛn ye. bien sûr kankura dayɛlɛ colonel min bɛ yen colonel Ouattara ale ka cɛw fana u bɔra ka mɔmɔli kɛ awa sura mais o y'a sɔrɔ ninnu kɔni taara ni u taara parce que u ye bolimafɛn mun ta dɔw yɛrɛ kun pine sɔgɔlen don u taara ka t'o pine changer ka pine wɛrɛ don ka tɛmɛ n'u yɛrɛ mais kan ka jan dugu la dɔɔnin parce que kan bɛ taa jusqu'à 3 à 5 kilomètres bon kan mɔgɔw kɔni bɔra n y'o de fɔ olu kɔni ye mɔmɔni kɛ sura awa u ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni maa ninnu. ayiwa Abba an bɛ dugawu kɛ min ye Sanna Lamini ani Mali yɔrɔ bɛɛ Ala ka bɛɛ kisi. Amina. nka fura fɛn o fɛn bɛ nin na Abba o de ye an bɛɛ lajɛlen ka fara kana tigilamɔgɔw kan ka sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ kɛ. ni Ala sɔnna a ma. sabula sɛbɛnni min kɛra mobili kan a kɛra dɔ de y'a kɛ i k'a dɔn Sanna Lamini na dɔ bɔra a kalama siga kɔni t'o la. ni Ala sɔnna. merci bien Abba. merci beaucoup Daba. merci. Boubacar Sidiki nin kun ye san lahalaya ye. awɔ. naam
karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra i n'a fɔ an kun ye kuma daminɛ cogo min na min ye wuli ka jɔ ye b'a ye k'a fɔ kuleka a bɛ ɲini ka bɔ an sigiɲɔgɔn jamana kɔnɔna na tuguni bawo min ye Laginɛ Conakry u ka minisiri min bɛ yen n'a ɲɛsin bɛ baganko ma n'o ye Felix Lama ye kɔsa in na a ye kankarimada kanta ni ka ɲɛsin maa o maa bɛ yen n'e bɛ bɔ Laginɛ n'a nɔ ka dugu la walima e bɛ bɔ Laginɛ tɛnkun bɛ jamana wɛrɛ minnu na ni bagantigiw bɛ bɔ yen ni ka taa Laginɛ ka t'u ka baganw ni lahinɛ binkɛnɛ sɔrɔli sababu la i b'a ye k'a fɔ a kɔni a y'a jira k'a fɔ ko min ye ndɛnɛ ye o bɛ di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen k'i ka bagan ta ni ka taa n'a ye i fa jamana kan aw ka Laginɛ territoire ni ka o bila n'i m'o bila ni tɛgɛ tala o kɔfɛ a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye bawo ni hakilina in da la kabi hakilinajigi mais kalo tɛmɛlen tile 2 san 2025 nka n'i y'a lajɛ hali anw yɛrɛ ka minisiri min n'o ɲɛsin bɛ an ka mɔnikɛko ni baganko ma ni o ye fulakɛ ye ale taara munumunu salo kɛ Laginɛw n'i y'a ta k'a lajɛ bɛnkanw kun ye fɛn min ye hali n'a ɲɛfɔli ma kɛ a ko kan hakili la a ko a tasuma kun sala dɔɔni ka kɔsa da in na min ye Felix Lama ye ale min ye Laginɛ minisiri ye minisiri min n'a ɲɛsin bɛ baganmara ko ma a y'a jira sa k'a fɔ ndɛnɛ kɔni kun di bɛ bɛɛ lajɛlen ma maa o maa ne yela ndɛnɛ kɔni kɔfɛ Laginɛ territoire sanfɛla la i n'i ka bagan ko n'a wolola fɛn min na o tɛna dogo i la bawo u kɛn bɛ k'u jigi sɛmɛ fɛn min fana na o de ye u ka kungo bolo bɛ lakana ni sariya bolo min ye n'an ko a ma ko code pastoral fo ka taa se adamadenw kan ka ɲagi ni sariya bolo min ye n'an ko a ma ko code pénal n'o bɛ Laginɛ n'a nɔ ka dugu Laginɛ ka den bɛɛ lajɛlen n'a b'olu bɛɛ lajɛlen ka kɔrɔfɔ ni ka o maana a jirala fana k'a fɔ min ye minisiri ye a ye laseli kɛ ka ɲɛsin u ka lakana tigilamɔgɔw fana ma n'o ye force de défense de sécurité ye minnu bɛ Laginɛ kɔnɔna na ani minnu ka baara ɲɛsin bɛ kungo bolo lakanaliw ma n'o ye u ka eaux et forêts ye ninnu bɛɛ lajɛlen k'u jɔ u jɔyɔrɔ la min ye protection civile ye ka taa se min ye administration du territoire ye ani décentralisation ani sigida yɛrɛ lakanali fɛɛrɛw n'o ye environnement ye ani développement durable ni ministre so bɛɛ lajɛlen k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ni arrêté min talen filɛ nin ye a décision k'a ka lawaleya maa o maa bɛ yen ne ye dunan ye n'i ye bagantigi ye Laginɛ dugukolo sanfɛla la i k'u ka jamana t'u ye i ka segin ka n'i fa jamana kan nin an kɛn kɛ an ka misiw kungotɔ bɛ segin yan o bɛ segin kɛ n'a bɛ fɛn min d'u ma a b'o di ko in ne y'o ɲɛ y'o ye ko in bɛna se yɔrɔ dɔ la ne y'o fɔ musalaka bɛ ban koyi bɛɛ ka ko n'i yɛrɛ y'i ka jamana kan o de b'i arranger nin ye sɛbɛ tuma min na y'a salo ka bɔ lɛrɛbana kɔnɔ olu fana y'a sɔrɔ Guinée 360.com o sanfɛla la bon Sidiki i to an ka Tezara premier min o bɛ bɛn ka segin ka na ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Sud Hebdo ni y'a boli ko siɲɛ 200 ani siɲɛ 2 ye u yɛrɛ ko k'u ye kunnafoni sɔrɔ diripa la sɔrɔsiw ka kunnafoni di so Boubacar Sidiki i k'a dɔn ŋana i k'a dɔn ŋanaya a tɛ laban Boubacar Sidiki janko n'i bɛ bamanjɛ wale la don o don saya de b'ala k'i bɛlɛ Boubacar Demugi Boubacar Demugi ani a ka bolofara caman bɛ yen ni yɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko Daesh Boubacar ka u bɛɛ lajɛlen fara i k'a dɔn awa an ka sanfɛ sɔrɔsiw fɛ a kɛra Ina Raban Boubacar Sidiki i k'a dɔn nin kalo tile 8 tɛmɛnen sɛbɛnnikɛla ko kunnafoni fo ka taa tɛgɛ da u kan kunnafoni dira sanfɛmɔgɔw ma nin bamanji yɛrɛjɛkulu ɲɛma damanda de bɛ ɲɔgɔn ye la min ye manaka a wuruduyanfan fɛ Boubacar Sidiki ninnu ye kojugu caman kɛ u ye maa caman bɔ n'a nin na u ye juguya caman da ka jamanadenw sɛgɛrɛ a ɲɛmaaba yɛrɛ dɛ o de ye Boubacar Demugi Boubacar Demugi i k'a dɔn a kun tɛ siran maa faala yɛrɛ don n'i y'a ye i bɛ joli kɛnɛ suma de m'a nɔfɛ a n'a yɛrɛ ka dangaw Boubacar Sidiki ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ bolofara la u ka min ma ko Daesh Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko min ye Emir Issa Bare ale min ye yɔrɔ in yɛrɛ ɲɛmaaba ye o ka danganba de y'ale ye u bɛ Menaka a n'a lamini min ye Tidermen i ka Dawan ani Teji Wɛrɛtɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn u kɔni kun bɛ ka yen kɛ i k'a dɔn sɛmɛ ani joli kɛnɛ de ye sɛbɛnnikɛla ko Boubacar Sidiki ale ka baara kun ye min ye minan o minan n'o kan ka na n'o ye u ka kɛlɛkɛ marifaw ye a b'olu laroué Boubacar Sidiki i k'a dɔn Bamaji yɛrɛ bɛ yɛrɛ kɛ cogo min kɛlɛbolo kɔnɔ o kun y'a
ka hakilina ye Boubacar Demougui bɔsiri ka donné do fana min kɔni ye ni gɛlɛya ye ka maanifi minɛ ka sin k'i kɛnɛ karabati a donné kun don n'o ye sabula i k'a dɔn Sidi Barika o ye Menaka maaba dɔ ye ale yɛrɛ de bolo y'o fa koyi bɔsiri k'o digira Menakakaw la cogo min Ala de b'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko kabini o don danga kɔni b'a nɔfɛ sufara tile kan sabula bɔsiri k'i k'a dɔn bɔnɛna ko kalama min kɛ i k'a dɔn hali maa minnu bɛ minɛ k'u dogo n'o ye otages ye ale yɛrɛ de tun b'o fana ɲɛma kosɛbɛ kɔsɛn in na i k'a dɔn kun ye Espagnol dɔ minɛ Algérie bɔsiri k'i nin bɛɛ lajɛlen b'a jira i k'a dɔn ka fiyɛ kun ka bon kojugu maa fa gende min b'u bolo a fanga kun ka bon o fana k'i bɔ yen bɔsiri k'i k'a dɔn Demougui min ye nin maa falaba in ye a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'o y'a ka dangaw ye Daesh bɔsiri k'i k'a dɔn Ismail Ould Habib Ould Ogibi ani Ahmed Ould Alwan Ould Shogib bɔsiri k'i ninnu bɛɛ lajɛlen tira nɛgɛden fɛ kasi kun ni kɛnɛ karabate yɔrɔnikɛla hali mu nɛgɛ u nɛnɔ bɔsiri sɛbɛnnikɛla ko sanfɛkuru de nana wuli u ni sanjɛ k'u bugunatigɛ dɔn u bi jɛjugu kan k'a labɛn u bi ɲɔgɔn ye la bɔsiri k'i i k'a dɔn ayiwa min kɔni mugu sina ka suruw ka ten sɛbɛnnikɛla ko hali Autrichien dɔ u de la k'o minɛ Niger ka n'o dogo fo Menaka Boubacar Demougui bɔsiri k'an bɛ dɔnni minɛ i ko bi i k'a dɔn dugaw ko nin ye sogo dun k'a ban ni n kɔni bɛ Ala yɔrɔ sa a ye tɔɲɔ ani maafa jugu min kɛ bɔsiri sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a bara k'o lakale Ala ye Demougui bɔsiri k'i k'a dɔn attaquement dama min kɛra jamana in kɔnɔ ani b'a bɛɛ la ani AES jamanaw kɔnɔ min ye Abezanga 2023 attaquement min kɛra yen poste la a b'a la min kɛra awa Ndeliman min ye kan ye a b'a la san 2019 bɔsiri k'i k'a dɔn o yɛrɛ kelen kɔfɛ video min kɛra Daesh fɛ i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ de bi kuma sabula u ye bingani wale min fana kɛ Tongo n'o bɛ Niger jamana na san 2017 bɔsiri k'i k'a dɔn ale yɛrɛ de bi kuma a wasalen sɛbɛnnikɛla ko bɔsiri an bɛ don min na ko bi i k'a dɔn a kɛra lahara dugulen min kɔni ye Menaka ani Gao san 2022 min ye civiliw ye ka bagaw ma k'u ni kɛnɛ karaba ale de b'a bɛɛ ju la bɔsiri k'i k'a dɔn nin ye ŋɔni dɔ bɔlen sɔrɔsiw sen na sabula min ye ŋanaw ye i k'a dɔn Bamaji ŋanaw u bara ka bansa dɔɔni nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Sud Hebdo kɔnɔ a ka bi bɔli la Sud Hebdo karamɔgɔ dɔ tun an bɛ u fo nin tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant ko janjo o ka fɔ Sabalibugu commissariat policiers ye u ye mun kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ u y'u tɛgɛ da Kalabanci Zomba Kulema naani kan minnu bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnninnakaw ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye septembre kalo tile 29 k'a dugu jɛ a tile 30 la san 2025 i b'a ye k'a fɔ min ye Sabalibugu commissariat ye ni o ye Mbarka Kamara ye a n'a ka cɛdenw jɔn ko Ala maa caman de bɛna commissariat in kɔnɔna na ka n'o ka bolimafɛn tunuli ni k'a jalakili sɛbɛn ni k'a don ka ɲɛsin u ma i b'a ye k'a fɔ u ka wuli ka jɔ n'u ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na u kɔni u taar'u tɛgɛ da nin denmisɛnninnaka maa naani kan min ye ko in yɛrɛ daminɛna cogo di dɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Kalabankɔrɔ commissariat ye o brigade de recherche an t'o wele ko BR wa olu de ye wuli ka jɔ kɛ u ka wuli ka jɔ n'u ka zolen da sababu la n'o ye patrouille ye o kɔni u taara tɛgɛ de da funɛgɛnin dɔ kan ani moto taxi dɔ bɛ ɲɔgɔn na o moto taxi a sɛbɛkɔrɔ ɲiningana moto min filɛ bolo a sɛbɛnfuraw bɛ mini i ta don wa e bɛ nin waati in na bɔlɔn kɔnɔ ka yaala e t'a kalama ko nin waati nin tɛ maa yaala waati ye wa mɔgɔ tɛ moto taxi ta nin waati in na u kɔni ye sɛgɛsɛgɛli busamisɛnnin de guwan a la a kɛra sabu ye e ko a ma jɔn wala fɔ wa a ko k'ale ye nin moto in suɲɛ ka bɔ du dɔ de kɔnɔna na n'o ye Bakɔ Jikɔrɔ ni Golfu o kɔnɔna du dɔ ye wa ni maa dɔ n'o ye dɛmɛbaajugu dɔ ye n'an k'o ma ko complice a y'o cogoya fɔ koyi o taara tɛgɛ da o fana kan kunnafoni kɔni bɔ ka sansalama Sabalibugu polisiw olu kɔni sina ka hakilina in ta sa ni k'a tɔ ni k'a yanga o ka wuli ka jɔ juru la sa u taara tɛgɛ da maa fila wɛrɛ kan olu kɔni e ko o ma t'u minɛ k'u to suɲɛli yɛrɛ de la wa u taara olu maa fila kɔni cɔmi k'u tɛgɛ minɛ bɔrɔ kɔnɔ o tɛ k'u minɛ k'u to suɲɛli la ye
dibila lakari ye tande kama wuli baldu ngoni ni ma fla wara min zoro la fla folo kan ibaye ka fo ma nani bonyongo ma munu do nya fu ye to kuma damna kono alu te ma koro bawye baw folo o ye ete o shibe samuga na emka o ye samuga ani duriye dede mwa samuga ani wolovla bede o ye santa ani wolovla ye nunu nani u bela jele salula ka franywanga wasa ku bla anga kiriti la mo ka buloka oni minga ka ukadda uka wa mi sabalibu komisari ale ko ya jira sa ka fo abe wele bla sabalibu sigibana no ka dugu bela jele ma bela jele ka polisu de mo ka barala ni kuna foni sanu ma dili dante ma wele ni sigala mana be e ka wuli ka joke ka se komisari ala e ka se ka te ka kuna funu ani manifi buguna dige ka bela jele tereme ka barato uluma wani ba bla mamunu nga mina ko nana o de police directeur général no ye contrôleur général de police Yusuf Ekone anaka ministre no nyashimbe anga kanango ma ani protection civile ma nunu bele jele de kon gamba ku fanga fara yoanga police kata se sapeur pompier ma o kase ga bara ke sa bara mi be se ga ke sabu ka mono sama ka bo jamana de klina bele jele na ye jamana selege nani fawo fa fe ni we sabai yomna ya salo ka bo elle ne bana kono ST aka fasiridu Bosri wati na ka wati ma se beta ama nyongiri amba ngo ken na ko koloni kwai madu segi bike ni nguna foni kileka sini ni ala so na mbiye keneka sen furo bi boko lu lakali hamedu mara ka anjauta andanga daka wana costume gani madne kura yuyu kara ko na on toro no d'accord OK non je réponds pas directement recommandé de madne kura je réponds pas na on toro ya mam tu suruni cheni suruni me negawla bo akar sirki debatungara ka kuna foni lase wa salam